والله صاري من وصل ديرك كابا فايزا فرانك تفصل وين راك تفصل فيربونيا على قناة وينني إلا يربونيا jogo min na kawko alay jogo min na kawko alay akebara kawko alay alla dege baga kawko alay ode yere bunyay alay ayere mankoto qur'ana kono ako wallahu lil kibriya ako yere baya o nyale me femina ode alay sabo ale de fem bela jele ke femin ganga yere bunya ode alay note adama de ni yere bunya ikadala ka fo de dodo I doyale bedo kaburu de kono kaburu de mi ni atite me sibri nyen flaka ibi koron ki dey imini yere bunya choko choko dodo ibi dey walma dondo isoko be fara nyogonga ka ke papier kono walma ka ke fini do kono ninga meleke ka dinge do sole ninga ka kono adama de ni imiri ni doima ni miri ama inna jiya kono domi ka miri o do ka fode ikunde foye ikundi se ka foisike ibi sabale ibe ko e yere ka iti songi yere bunya I adama de nyauma iti songa I yere bunya ala ka dugu kolo sanfe ala yo de fo yere bunya na uma kone ako imini yere bunya chogo a ikoni itina se ka kulu pushe ka bwa nona de emini yera boya chogo ngi tna se ka dugukolo isien tna se ka dugukolo so ka jigi emini yera boya chogo itna se ka bo Allah subhanahu wa ta'ala ka bakolo jogoro okuna ko jume o de be yera boya la madi fenkele mi no ye shetana halaki fenkele mi shetana na ka ala bato bay jurumu kelempe o de shetana halaki jurumu kelempe o jurumu jume el khibriya yere bonya jurumu o kelempe ala bana shetana na o kelempe ala ko shetana ma bonga hinena innaka anta rajim ede kera farala kiru fe ka bone ala ka hine bela jelena jurumu kele ni fora wallahi ni shetana halaki kuna je an ganga sigi ka miri an ganga sigi ka joro an ganga sigi ka hami o jurumu joli do na umbe o ken ala ka dugukolo sanfe bi yere boya bana galondige amo ke kojugu mogo tonyo o diplôme bambulo ala jurumu fo kabayira jurumu bi wolonfla ani kola ala kraye munu la kali sallallahu alaihi wasallama abela jele dondoni be awna hashidiya bandu sukuna mbadew nimbebe awna kafara yere bonya ka e mana ala boya bato chogo e ga ala bato na sega teme shetana taka ana seko degere boa e ka ala bato na sega boya ka teme shetana ka ala bato degere kawa ni ka ala bato ma bonya ka teme shetana ka ala bato hakeka mbade ikadala ka fo de shetana halakira jurumu kele ayo deke ode halakise ama ode kama ala bana shetana la ode kama Allah subhanahu wa ta'ala ayoroma janya kabo ala badew ametanga nyine kabo o shetana jashile ntoroma me shetan la'in rajim mana mina na halakira ako ala ko mabane amaban yene shetana halaki ma yine e ala fe ni ka fonisriya ma yine e ala fe ni ka galangiya ala ne bato munu fengo fenki ala manyini fe ala ika ke shi ani kenaya e ika dine shetana ma ngana safio nkalina e ala taala bonyala iye halaki iye ngenga bo hinana adama min no fe na adama inde bela jelefli nikara shetana ka kalinkani akwana adama de bela jelefli mbadew la manjija shetana ama befle sanga abaka de au ka Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallam afara ko ala kira de kira ladgali fenyuma ye mu'minu ye ko ala kira de kira ladgali fenyuma ye islamu ye au ka ala kira ba Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallam ni islamu ya dinaina ala kira ya kono je aw ye de
i yɛrɛ bakun o dama tɛ dutigi o i yɛrɛ bakun dama tɛ dutigi muso i yɛrɛ bakun dama tɛ i ka mara kɔnɔ denw maa minnu n'olu b'i ka mara kɔnɔ n'i kɛra i bɛna misiri la n'i kɛra seli waati ti fɔ i kɔ misiri la farida ti fɔ i kɔ misiri la i fana k'i jija i maa minnu n'olu b'i ka mara kɔnɔ i k'olu bila misiri sira kan dɛ misiri sira de ye jumɛn ye o ye ala ko sira de ye i k'u bila alahu subhanahu wa ta'ala ka sira kan n'o tɛ ala kira kumana kira ko a ka hadisaw la a ko kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an rayatihi a ko dutigiw aw bɛɛ lajɛlen ye bagangɛnna de ye mumini dutigiw aw bɛɛ lajɛlen ye bagangɛnna de ye wa a ka da la k'a fɔ de lahara aw tɛ siratu tigɛ fɔ ala k'aw jɔ k'a ɲininka a ka baganw kɛcogo la i y'u gɛn kɛ cogo di kɔri i ma don waleforow la kɔri i ma waleforow tiɲɛni i ka baganw ye kɔri i denkɛw ma juru tigɛ ka taa waledenw nɔfɛ kɛnɛmanba di kɔri i denmusow ma juru tigɛ u ma kɛɲɛ kɛ ka bɔ i ka du kɔnɔ ka taa sigi maa wɛrɛ ka du kɔnɔ n badenw nin bɛɛ lajɛlen ye jɔrɔkɛ ko de mumini kan ka da ka miiri ni nin bɛɛ lajɛlen ye mumini kan ka da ka hami mumini kan ka nin bɛɛ lajɛlen de kɔlɔsi sabu ka da kan nin ye doni min n'a bɛ e yɛrɛbakun de kun lahara e tɛ siratu tigɛ fɔ i ka nin denbayaba in fɔ i ka jɔ k'i ɲininka u la i denmuso filɛ nin ye a kun tɛ foyi la diɲɛna yan fɔ n'a kɛra jini belese dɔn ye a kun tɛ foyi la yan baarila tagaw kɔ a kun tɛ taa yɔrɔ si la yan fɔ ni balaniso bɛ yɔrɔ min na o de kun y'a ka taali kɛ yɔrɔ ye ɔ e ye mun fɔ a la cɛkɔrɔbaw dutigiw i ye mun fɔ nin na i ye mun fɔ i denmuso ka nin na i ye mun kɛ i y'a bali wa yalima a kun bɛ nin waleya minnu kɛ a kun bɛ na ni wari minnu ye e kun tɛ dɔ minɛ k'a dɔn a la wa e yɛrɛ b'a dɔn ni ala cɛ a ma taa feere kɛ a ma taa sugu la nka a bɛ na ni 2000 ye a b'o di e ma i bɛ nisɔndiya k'o 2000 minɛ kabi o minɛtɔ la ala banni la dɛ e t'a dɔn k'a fɔ de o 2000 bɔra yɔrɔ min na sura kun ye balaniso ye a bɔra o balaniso a nana fɔ 2 heures de matin mais a nana ni wari ye e y'a minɛ k'a dun cɛkɔrɔba e dun b'a dɔn i denmuso tɛ baara la dɛ e dun b'a dɔn cɛ t'a bolo dɛ i ma cɛ ka woro ɲimi i denmuso kunkɔrɔ fɔlɔ dɛ o kunna a kɛn bɛ cogo di alakira Muhamadu Mustafa sallallahu alaihi wa sallam a ye ladili kɛ ko an k'an janto nin bɛɛ lajɛlen na an ka mara an k'an janto an ka mara la dutigi ka mara a bɛ se ka kɛ sababuya ye ka i kisi i b'i ka marakɔnɔden dɔ labɛn ka ala subhanahu wa ta'ala ka sira jira a la ka silamɛya diinɛ sira ka o jɛlen jira a la o bɛ ala bato ka ala bato ala bɛ sɔn o ye peut-être dɔ tun bɛ na e yɛrɛ kɛɲɛ i ka jurumu dɔ tun bɛ na i kɛɲɛ lahara jɔ don mun bɛ taa ni ye jahanɛmɛ kɔnɔ mais i denmuso in kama ala bɛ yafa i ma i y'o min bila sira ɲuman nin kan wa i denkɛ in fana kama i y'o min bila sira ɲuman kan o jogo ɲuman min ni o y'o labaara ala ka dugukolo sanfɛ ka ala ka diinɛ dɛmɛ ka ala hinɛ ala ka jɔnw na o kunna o kama ala subhanahu wa ta'ala bɛ yafa e yɛrɛ ma cɛkɔrɔbaw lahara o la n'an bɛ fɛn o fɛn na an kana baara in kɛ an yɛrɛ kun dɔrɔn ye a ye to an ka baara in kɛ ani an ka denbaya n'o tɛ an ka da la k'a fɔ de an bɛna ɲininka an ka denbaya in lahara o la shetana a bɛ fili sira nin de kan a bɛ ka adamadenw fili cogo min na a bɛ ka o fili ten n'i y'i sigi ka diɲɛ lajɛ bi kununko fɛn minnu n'olu tun bɛ kɛ ni adamaden silamɛya tɛ dɛ ni hɔrɔnya la jɔn tun bɛ i yɛrɛ faga o kama hɔrɔnya la o de kɛra catiribɔko ye bi o de kɛra diɲɛ kɔnɔ bi o de bɛ kɛ réseaux sociaux sanfɛ o de bɛ kɛ kɛnɛ kan bi fan bɛɛ maa tun bɛ i yɛrɛ faga ko min kɛlɛ la kunu hɔrɔnya o dɔgɔyara ni hɔrɔnya dɔgɔyara o kunna yɛrɛminɛ o bɛ dɔgɔya ni yɛrɛminɛ dɔgɔyara silamɛya o bɛ taa ka bɔ yen ni silamɛya banna i tɛ to foyi ye fo n'a kɛra nafigi ye an b'a ɲini ala subhanahu wa ta'ala fɛ ya rabbi ala ka an kisi o ma o kɔ tɛmɛlen kɔfɛ an b'an sinsin ni ala subhanahu wa ta'ala tɔgɔ barikama ye ala min ni ale ye kow daminɛ wa ni ale ala kelen de bɛna kow fana laban albaqa'u lillah dafalenya ye ala subhanahu fɛn min bɛ to yen o ye ala subhanahu wa ta'ala de n'o tɛ fɛn o fɛn n'o bɛ dugukolo in kan a bɛna ba don dɔ
ayo de fo qul man alayha fan wa yabqa wajhu rabbika zul jalali wal ikram anga dala ka fo de ameni fengo fena yani bela jelebe ba ni bela jelebe na sege Allah subhanahu wa ta'ala ma dondo ni banga trunu ngonu labaye ngunu mani ha sayare ki toy pew korobe mbeba ha ni yame inyogon koko talate e ala corona baliado ni corona na iti nyebo afere koroko fe fej meme we sayade amanyin Allah subhanahu wa ta'ala fe yana ngase alama domina o kasoro ani Allah subhanahu wa ta'ala be nyogon fe ala kan bla aka sira klele no siratu al mustaqim ala kan bla o sira klele nka ala kan bela jele wasa anna al islam o amanyin Allah subhanahu wa ta'ala fe ala kan bla ala ka sira jele ala kan bla o ka o kuna mbadew shin kele ko fe ni Allah subhanahu wa ta'ala to ko barkamay ame solli takhiyuka ame solli madaniyuka ame solli maqiyuka ame solli zamizamiyuka ame solli tihamiyuka ame solli abdullah dini annata deka muhammadun ibn abdullah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam tasliman kaseera ame solli chayaka ame solli chaya kureshi kainka ame solli chaya hashimu kainka ala kira yanga wasila de ala kira yanga yela sede na alati anti ala soro la halla fi mushkilatina illa rujuu ila sabil furafoite anga konunu na fona kira kasege Allah subhanahu wa ta'ala doroma kasege Allah subhanahu wa ta'ala ma ala kira mon musafa ayo minchi ama onnana ni sirajele munu ye anga o sirajele nununta anga sege ala kira ma anga sege alama na sege rakira ka o sirajele nunuma o de ba ngolongolo kanse alama ala kira ale de ka kusa katme jien bela jelen jien dara ale kanu koson sabula kitabu tigi o de fa ko muhammadu la khama khalaqtul khalaiqa ako muhammadu ne eko kunte ngunde danike ni ya bane pew muhammadu ne eko kunte ngunde danike danve on bela jele dara chemi kanu koson aman jinsi ka soli chaya o che barkama inga anaso dungew anaka sahaba sanu kanyine ala fe ala kira ka sira jele ala ka an islamé mo ala ka bela jele sabati oka ala kira ka sira jele ala ka an sabati oka ame soli ke aso dunge oka sabula ayo de fo ako qur'ana kono mana mina nabe nyuma nu annana ni Allah subhanahu wa ta'ala chi kira ala yo chi iba soro Allah subhanahu wa ta'ala be fendo nyiningali ka ula nga munge iye era ba fende ka munge iye bebi tafo me Allah subhanahu wa ta'ala ala kira nyininga ako Muhammad Mustafa habibi ne kanu nyogo nga munge iye ibe mu fenga okiye ni jena tike enkono ala kira mu fo alai ako kul la as'alu alaykum ajra illa al mawaddata fil qurba ako ala nde foi feibolo fo ika mu'minu aka fo mu'minu ye dron me fe mi nyininga kiraya sarala dore tere ukane Muhammad Mustafa somo kanu munu ne olu bena to ngwa fe ya okuna uka olu kanu ne Muhammad bona uka olu kanu ni Qur'ana ayadi don bawo be okuna mbadeo ala kira somo kira ta mulo binga kira bambolo sabula kira waratna chako wanda benyuma wara retna na ala kira kofe ko fo ko tamakiya bo bela hayna soro o tebeka haklina nga anga qur'ana kono ay fami famu ya anga qur'ana kono ani ay fami ya kono na yo kala ko don o de kira warate la nabi ya bada nabi nyuma waratna ala kira kofe kuma te kira warema ni bora nabi nyuma ya jalala kira ya jala de be jala bela jele sanfe jala warate kira ya jala sanfe nga kiraw fana be nyonye sabu ala yo de fo qur'ana kono wa tilka rusulu faddalnahu ba'dhum ala ba'd ako kiraw alek ala ye uchi nga e dok sa katime doka o de la ulul azim ulu tomontomona kabo kira keme saba ani kira tan sabala o ulul azm nunu o kuna ala kira Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallam ale de ulu la nyemae o de la farama ko kiraw kanyema imamul mursalin nabi nyuma labado
wa kiraw ka almami fana do no ye kiraw nyemay amani na ala fe ni che bay ala ka huruma ko son ya rabbi ala ka anga amagoto ala ka huruma ko son ala ka hera jidi an islam yuma bela jeleka mbadon o kotmelen ko fe anti do anga kuma kono fanga anga bonyama sege ananga taratare folikan fanga o seki anga kudwe amo seki muhyiddin amo seki baharuddin ma amo seki shamsuddin ma no de el haj el sheikh amadou siribe banwa amadou shugonga ani malevia tana mundula farada sabunyuma amanga folikan bilibili ba ame o seki ama kanyini allah subhanahu wa ta'ala fe shijani kenan lafiya be ala bolo rabbi ala ko de chebayma ana bono ala ko di uma ala ka heraw jidi akal la nyine mi islamia dine ka nyetagala ama nyine allah subhanahu wa ta'ala fe ala ka o sabati akal la nyine mi ala ko sabati abeka chesri minge ala ka dine demenina abeka chesri minge islamia demenina ama nyine allah subhanahu wa ta'ala fe ya rabbi ala ka sedi ama halbi semin ka bon katmeni bela jeleka ya rabbi aka ala ka dine deme ala ka onogo yayi ala ko ka ala kira ko son ala ko ke qur'ana bonya ko son sali ala rasul karim badal islamew ame juma de la ame juma na ala kira mo mustafa sallallahu alaihi wasallam ay don jati do e sabo ayan kle wolon flando do ko kun konona na o kle wolon flana allah subhanahu wa ta'ala e do minda ko ke akbar ayami fil usbu'i o de yawmul jumaa juma do ale de don kuntigi juma do ale de do nyemoy juma do ale de ka bo katme don bela jeleka ala kira o de fo sallallahu alaihi wasallam ako allah subhanahu wa ta'ala e jeda domi adana de fi yawmil jumaa o ye riwaya do wi wa jebina wuli fana fi yawmil jumaa amani allah subhanahu wa ta'ala fe jebi ba juma don fana ko juma do lanzara ko jebi ban amani ala fe o bi ke domi o ka soro ani allah subhanahu wa ta'ala be nyon fe mbado aw ka dala ka fode foyti adama de nafa ni ndugu kulen zanfe fiki kle allah subhanahu wa ta'ala fika sira alay ala ko ikam munge eko keban ala ko ikam muntoi eko toy bani niye ni sira ni tadron ibaye ebe ni lafiya ikanyana maya kono katime beka ngani sira mene ikadala ka fode shetana ka muko formule oluti fara ila jine shetana oluti fara ila mamunun ko ti ala fe oluti fara ila kirama lafiya ebe lafiya nyinya nabi nyuma ma lafiya ebe lafiya nyinya ala kira ka sahaba abubakar siddiq ay nyin ngal ke kwa sara chugudi silamiya jugu we abubakar de faga abubakar de empoisonné la abubakar ma sayra mare abubakar de empoisonné ay islamia e soruta aka laje ay don baga o nyininga abubakar kofe joni nana khalifa yala ala kira sallallahu alaihi wasallam ka goloka joni nana sidna umar bin khattab ay nyin ngal ko sidna umar fagara chugudi kuko e sori fo awye sidna umar sokora murula de kato selila moko nyame fajiri kaka seli moko nyama jugude nana kana yere ke selila wa soro muruba bolo abora almami kofe ka muru turu sidna umar la fo turu yoro saba do ko fo turu yoro wolonfla fo desera kabi abine uya sama ka black rafe mawre yi do anora ayo fana soko o bina mawre yi do anora ayo soko fo ka se moko wolonfla ma sidna umar de sarata jugu yimenena uya nyininga akoye ngem kama amirul mu'minina islamu kan nyema ala kira ka wolo kan sigi ala kira burange cheminya demuso di ala kira mafurula sidna umar iye umaru fagamuna ako ma fa dawarela sidna umaru aka sharia ka gele kuju ode kama nyafa femi sur la jugu inda ode krani ko aka sharia ka gele kuju mbadeu islamia niya mina tieka ikani sigi ka fode ko lafiya biye de ala jugu bi toro aha niya mina tieka ala jugu bi toro wallahi ni islamia mina tieka hay ni ko ki ka bo jama mo chela kata do fok ngo kono kata ika islamia ke ngo kono ala na fendo bla obeti tore sabo ala krayo de fo anyana ako e dunya sijnul mu'min je mu'min ka kasodi itna lafiya soro ko lafiya dai jume ni sara domina ni tara aljine kono o de lafiya ko dai
la amani Allah subhanahu wa ta'ala fe ya rabbi anga incebay ala ka hera jidi halbi anaka ala ka hera jidi anayi kanyine ala fe ala ka anjurumu ala ka olu yafa okuna mbadew Sayyidina Umaru sara nin cogoyala aka tiɲɛ fɔ kama ale de wulila ko El Farouk ibn Khattab ne jirikuru de tɔgɔ ye arabukan na ko Al-Khattab jirikuru tɔgɔ de ko Al-Khattab c'est don min na Sayyidina Umaru silamɛyara a fa tun tɛ silamɛ a fa fana tun ye kafiri ye o fana tun ka farin mais Sayyidina Umaru silamɛyara don min o don o y'a sɔrɔ Alakira n'a ka sahabaw tun b'u dogo k'u ka seli kɛ Maka misiri wele k'a tɛ se ka bɔ a ti ku i la ka misiri wele k'a fɔ ko ashhadu an la ilaha illallah k'i kan kɔrɔta n'o ye n'i y'o kɛ kangɛrɛnna o ko la nkali nka e t'o lakali o don y'a sɔrɔ fanga bɛ Makan kafiriw la mais Umaru silamɛyara tumana min na ni Umaru silamɛya Umaru ko bon bi kɔfɛ silamɛya ti kɛ dogora Maka ni min mi kɛ o bi kɛ a ye diɲɛ di muazinu ma ko seli welela ka seli wele Bilal wuli i ka seli wele ne yɛrɛ Umaru jɔlen bɛ da la n jɔlen bɛ alikaba n jɔlen bɛ misiri da la o don o bi seli silamɛw ka alabato bɛɛ bi kɛ cɛ dɔ ka so Maka o y'a sɔrɔ o yɛrɛ ma alikaba yɛrɛ tigiya sɔrɔ fɔlɔ o don seli u ka bato n'u ka fɛn bɛɛ an'u ka ereyɔn o bɛɛ bi kɛ dɔ ka so o kunna Umaru de ye diɲɛ de ko ka seli wele seli welela dɔrɔn kafiriw u bɔra u nana ni min nana sɔrɔ Umaru jɔlen don jitɔ min ji bɛ mun na n'o nana sɔrɔ Umaru jɔlen u b'a fɔ k'ale yɛrɛ kun nana fara silamɛw de kan cɛ 70 de tubira o don Sayyidina Umaru tubira don min ka fara silamɛw kan mais u ma sira dɔwɛrɛ ma u tubi dɔwɛrɛ kama dɛ Umaru ka npanmuru ɲɛsiran ye u tubira o de kama nin bɛɛ bɛ diinɛ na limaniya b'u sɔrɔ a kɔnɔ ye o kunna Sayyidina Umaru a wele ko Faruku sabula ko a ye tiɲɛ ani galo a y'o fara ka bɔ ɲɔgɔn na ale tubira don min n'a kɛra silamɛ ye o kunna silamɛya bɔra dogo la o don silamɛya kɛra kɛnɛ kan mais o Umaru o de fagacogo filɛ nin cɛ min y'a denmuso Alakira ye cɛ min denmuso ta furu la o de sacogo filɛ nin a sɔgɔra de k'a to a sɔrɔ a bɛ ka mɔgɔw laseli a ye ɲininkali kɛ Umaru bɔyilen kɔfɛ jɔn de nana kalifaya la silamɛya kalifaya la Usman bin Affan ale de nana kalifaya la Sayyidina Umaru kɔfɛ Usman nana a ye ɲininkali kɛ ko Usman sara cogo di Sayyidina Usman kantigɛra de k'a sɔrɔ a bɛ k'a kuranna kalan a kantigɛra de k'a joli kɛ fo k'a joli seri k'a kɛ kuranna kan Sayyidina Usman min ni Alakira ye a denmuso 2 ta k'a d'a ma furu la a ye denmuso 1 d'a ma fɔlɔ o fatura a tilara ka denmuso 1 wɛrɛ d'a ma tuguni k'a yira Usman na Usman hali ni nin sara ni dɔ wɛrɛ bɛ n bolo n b'o d'i ma sabu i ye maa furu ɲɔgɔn ye Usman bin Affan u b'a fɔ cɛ ma ko Zul Haya cɛ min n'a tun bɛ maloya Usman fagara Usman kantigɛra de o kunna n badenw nin bɛɛ de tɛmɛna silamɛya kɔnɔ ninnu ma lafiya e b'a fɔ e bɛ lafiya ɲini yan ka n'o ɲini dɛ n'i bɛ silamɛya la hali i ka du kɔnɔ ye Ala na fɛn dɔ bɔ i ka du kɔnɔ min b'i empêcher i ka silamɛya la c'est à dire min b'i tɔɔrɔ i ka silamɛya la min b'i tɔɔrɔ mun b'a ɲini k'a b'i bali shetana na don fɛn dɔ la hali n'o kɛra i ka dununkɔrɔnin ye a b'a don o la o b'a fɔ a b'i tɔɔrɔ i ka diinɛ na o kunna n badenw silamɛya kalifa 4nan walima 5nan Sayyidina Ali ibn Khattab radiyallahu anhu Sayyidina Ali nana kalifaya la Usman kɔfɛ nka a ye ɲininkali kɛ ko Sayyidina Ali sara cogo di Sayyidina Ali fana kun cira de misiri kɔnɔ k'a sɔrɔ a jɔlen bɛ seli la kafiri fana nana k'a yɛrɛ kɛ selila ye kaba bɛ k'a seli daminɛ kɔfɛ arranger la a ye o sɔfa bila ka na o ɲɛfɛta la ka sɔfa bila kelen kelen fo ka na se Sayyidina Ali sɔfa min jɔlen don ka gɛn Imamu Ali la a nan'i jɔ ye ka nbamuru sama ka bɔ ka Ali gosi a kunkolo la fo k'a kunkolo ɲɛ pan ka misiri bili minɛ cɛ min ni a ka nbamuru yelen n'o tun bɛ kafiri jatigɛ fo ka kɛlɛ tiɲɛ kafiriw bolo n'a fɔra dɔrɔn ko Ali bɛ kɛlɛ la kafiriw ka kɛlɛ tun bɛ tiɲɛ u bolo mais a tora janfa la tan o kunna i b'a ɲini k'i bɛ lafiya diinɛ na i bɛ lafiya ɲini diinɛ na bilen wa la
n'i b'o ɲini t'o sɔrɔ sabula minnu ni olu nana n'a ye olu ma lafiya i ka da la k'a fɔ de i yɛrɛ fana tɛna lafiya an b'a ɲini ala subhanahu wa ta'ala fɛ faamuya ko ɲuman ala k'o d'an ma an ka imami ye kɛnɛ sɔrɔ ni ala sɔnna an bɛ bɔ kuma na yan an kɔni an ka walanda a ma se ka ta nka inshallah lil hadisi baqiya in khana li umri baqiya baro in tɔ bɛ yen n'a y'a sɔrɔ ala subhanahu wa ta'ala kɛlen don ka si tɔ sɛbɛn ka o bila an b'a ɲini ala fɛ ala ka si diyan d'an ma juma caman bɛ ala bolo ala ka o nɔgɔya an ye juma caman bɛ ala bolo ala k'o nɔgɔya an ye ala ka hɛrɛw jidi an kan ala k'an ka batow bɛɛ lajɛlen minɛ ala k'an ka batow bɛɛ lajɛlen minɛ ala k'an wasa an ka limaniyaw an b'a ɲini ala fɛ ala k'o jidi ala k'o kɛ ala kɛrɛba mɔri musafa kosɔn sɔli ala rasul اللهم ربنا انزل علينا مائدة من السماء تكون لنا عيدا لأولنا وآخرنا وآية منك وارزقنا أنت خير الرازقين اللهم ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار اللهم ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب إن الله وملائكته يصلون على النبي يا الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. كوي مامك فضل. السلام عليكم. وعليكم السلام. الله أكبر الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله أشهد أن محمدا رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح. الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله سيدنا محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن رسول الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله أشهد أن محمدا رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح. الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله. صلى الله عليه وسلم. الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر
أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله أشهد أن محمدا رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله أعوذ بالله سميع العليم من شر الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد بن عبد الله كرام خاتبين وإمام المرسلين صلوات الله إلى المبعوثون رحمة للعالمين وعلى آله طيبين طاهرين ومن والله بإحسان إلى يوم الدين. أستعين الذكر قائلا ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن والله بإحسان إلا يوم نختم على أفواههم وتكلمنا أيديهم وتشهد أرجلهم بما كانوا يكسبون. ولو نشاء لطمسنا على أعين فاستبقوا الصراط فعنا يبصرون. ولو نشاء لمسكناكم على مكانتهم فما استطاعوا مضيا ولا يرجعون. ومن نؤمر ننكس في كلك فلا تاكلون. وما علمناه الشعر ولا ينبغي له إن هو إلا ذكر وقرآن مبين لتنذر من كان حيا ويهلك القول على الكافرين. وصلى الله على سيدنا محمد وآله الطيبين أجمعين والحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين
الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا الحمد لله الذي أرسل رسوله بالهدى والدين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون الحمد لله الذي فاطر السماوات والأرض جاء الملائكة رسلا أولي أجنحة مثنى وثلاث ورباع يزيد في خلق من يشاء إن الله على كل شيء قدير. متعني الله سبحانه وتعالى akan kisi kan tanga ka bo shitane dangalen toroma shitane min kira farala kiru fe fokata se lahara jondoma amani ni ala fe mama de mani ala kada ala kan bela jene kisi ka bo shitane toroma o ko fe amanga ko damne bi ismillah ni allah subhanahu wa ta'ala to barakamai ala mi ye je hina labolen tigi ala mi ye lahara hina kere tigi bari ayani to fulay wala yerela to munu ni to barka mawdo wa to munu ni to dallu mawdo aya to fan fe wala yerela wa bela jene me ka bara je kono ani lahara bari ay to folo mi fa yerela o kera arrahman no je hinay ne je hina takalaje jimi ni aramade me miala jimi ni danfan be balwa jila o hina folo folo hina fulana e fen jumei fiya mi na me nyana kilala ni Allah taala ka hinadi o ko fe ni aramaden laje ka damine ika balo ika keneya ika lafiya ni bela jelenye Allah taala ka hinadi ayake aramaden ye jiyan kono ya ngayo di bema mama e ala don mama ma ala don jiyan hinai am bela jele jene do ala de ya Allah ka di bela jelema niya jate mina ka laje mami madda alala mami maso alaye mami kera fulani kafoy mami kera Allah subhanahu wa ta'ala kutabagaye abaka ala kutake abe Allah subhanahu wa ta'ala soso ala ko ka fardaw seli aba banga farda seli ngabetla kati daka sunoko abe sunoko damine 22h 23h fokata se awa 10h 11h ma nga yamoriya be ala bolo na ye ala ja ni ala ko sisan ni ka sa 600 abesa mais ala ya toy ka yamoriya dore kono el waqt al ma'lum o de wakati mi na doneno no alkiyama jondoy o de kama adama de kelo kele i yere kele ini ala che i kele abli kuna ka fo kambe ka fon feke jena ya ibta se ka lahara wa ala beti fese ibolo dura bara kelo kelina ka damine amiskala zarati fokata se amire te se ka konti ala betan joka fese ni bela ibi malo mami ma iti malo mami ma ala beti jo bela jele nyena ibron bola idogonu bola ifau bola ki tay to ma ki wele kan i jo fo beba fo ne karsa de aka kirbe na tike ni donen ko fe anga ala nyini ka don anga jugu ya dabla anga koniyali dabla anga segi alama bari ibiki dugo maula ka femunu ke abli kuna ala nyabila ore la lahara to do dara ko gindo baw boroto don ate boroto kelena ibika siran fenye o bela jelle ne be lahara la ibi malo mama ibita jo bela jelle nya feni ki sege oni donen ko fe ni mami take nyuma yaye fali nafsi ni mami yere ma so nyuma yama fa alaiha wa ma rabbuka bizalamin lil abid donc arama doni nyonche aya jija aka nyonga hage sigi silamaya tula silamaya na horaya do soro anyere feya o horaya ko jumai ma kunti ma tonyo fiu horaya na ka soro silamaya tiya ma kunti ma tonyo silamaya nale anana no tagasira kelini ay nyongo gashi sigi ala ye ma damado fo sigi nyongo toro bala ay ma woro de ta tokoma akoni jamakulu woro be ya lahara jondo ikadu sente siratu tige foni mi awa tujira jena ya afola fola e ma jumai mami ye irba navolo dun ka irba navolo dun
balo wɛrɛ foyi tɛ la iriba kɔ e ka denbaya ti balo foyi la fo n'a kɛra iriba ye a ko i k'a dɔn lahara i sen tɛ sirato tigɛ dɛ i y'a iriba dɔrɔmɛ tigɛ maa kelen o kelen kun ala n'a bɛɛ lajɛlen ka hakɛ bɔnsi la ni k'a d'a ma i ka baraji tɔ min bɛ to n'o sera k'i kɛ k'a tigɛ i b'a tigɛ mɛ n'o ma se k'i kɛ k'a tigɛ i k'a dɔn fura t'a la dɛ i bɛ jeni ala k'an kisi ka bɔ a ma a jamakulu filanan ye maa jumɛn ye man lam yuhafizu ala salawatul khams maa min ma sɔn ka ala ka layidu dafa maa min ma sɔn ka ala ka wajibi dafa ala ye seli waati 5 min wajibiya an kan k'an k'a kɛ maa min bana ka seli waati matarafa a ko i k'a dɔn lahara jɔn don e sen tɛ sirato tigɛ fɛn dɔw b'an bolo diɲɛ na yan adamadenw bɛ jɔn a la nka fɛnba don alaw taala yɔrɔ o de la alakira ka wasiya la a b'o kangari da waati bɛɛ a ko el birru la yabula baraji mana kɛ miskala zarati ye a ko kana jɔn a la i b'a baraji fitinin kɛ i bi jɔ miskala zarati min na o bɛ kɛ sabu ye e tun bɛna jeni lahara nka a b'i latɛmɛ donc a ye ɲumanya kɛ côté bɛɛ fɛ n'i bɛ ɲumanya kɛ kan'i kɔfilɛ dɛ kana maaw filɛ ɲumanya kɛ i dayɔrɔ kama bari fɛn min bɛ maa bɔ tasuma la o de ye ɲumanya ye lahara min n'a bɛ ka fɔ lahara ka kalan ka tɛmɛ tasuma kan hɛrɛ min bɛ awɔ lahara la ala bato i ka ɲumanya kɛ a banna kan'i jigi da foyi kan bari i b'i jigi da fɛn o fɛn kan kullu man alayha fan a si tɛna to i bolo don dɔ i yɛrɛ bolo b'a dɔw ta wala a dɔw bolo k'i ta ni ka t'i da i ka dayɔrɔ laban na adamadenya ye nin dɔrɔn de ye ka nin to i kɔnɔ kana foyi miiri ala ye fɛn minnu wajibi an kan a kɛ i seko n'i damayira la n'i ta bɔra a la don min o y'a bannen donc a bɛ nin cogo la a ko jamakulu filanan n'o ye seli waati 5 maa minnu ma sɔn k'o matarafa a k'aw tɛ siratu tigɛ dɛ fɔ ni min tubira diɲɛ na yan a sabanan al-qazabu maa min kɛra nkalontigɛla ye o tigi mago sara lahara ala k'an kisi ka bɔ a ma bari wayilu ma wele hali sitanɛ na sitanɛ min ye ala sɔsɔ ala dalakan na fɔ ala y'a gɛn ka bɔ a ka hinɛ la nka ala ma sɔn ka wayilu bɔnɛ wele o la fiyewu a ye wayilu wele fɛnba damadɔ de la nkalontigɛla b'a la maa min bɛ seli ɲagari o b'a la feerejugukɛla b'a la ala ye wayilu wele ninnu de la a ko wayilu yawma izin lil mukazzibin a ko lahara jɔn don nkalontigɛla ta kɛra bɔnɛ ani halaki de ye maa min fatura diɲɛ na yan e ma fatu k'i to foyi la fo n'a kɛra nkalontigɛ ye i ti tiɲɛ fɔ ala ko mana na i ma o sigida kuma mana na i ma balimaya kuma mana na i ma silamɛw yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ kuma mana na i ma i tɛ se ka alaw taala ka tiɲɛ fɔ i bɛ nkalon tigɛ de ka maaw ɲɛkɔrɔ kumaw fɔ n'i sara k'i to a la lahara e de jenina bari i bɛ k'a kɛ minnu kama i b'olu tatɔ ye alijinɛ kɔnɔ se t'olu si ye o don k'a fɔ ko ala k'i bɔ tasuma la o tɛ se o bari i ye baara min kɛ n'i sara a kan ala b'i minɛ o de ma o de la ala ko a ye ɲuman kɛ ni maa min ye ɲuman kɛ alaw taala ka dɛmɛ kama i bɛ don alijinɛ kɔnɔ ani alaw taala ka fonisereya kama donc a y'a yɔrɔ ma janya ka bɔ nkalontigɛ la o kɔfɛ a ko waqati rahim jamakulu minnu kɛra baara wɛrɛ t'olu la fo n'a kɛra ka sinji tigɛ maaw ni ɲɔgɔn cɛ diɲɛ na yan ala ye maaw da k'u kɛ sinji ye sinjiya mana gɛlɛya cogo cogo kana kɛ sabu ye ka maaw ka sinji tigɛ dɛ kana kɛ sabu ye ka sinji tigɛ bari sinji tigɛ ka go ala ye dɛ alakira yɛrɛ ye sinjiw tugu sinjiw kɛlɛla ka se alakira ma alakira y'o sinji caman tugu a caman ye ɲɔgɔn haramu ka se alakira ma alakira y'o sinji caman tugu donc maa min nana diɲɛ na yan n'i bɛ ka alakira ladigi i jija i ka maaw ka sinji tugu kana sinji fara dɛ kana balimaya fara fiyewu o bɛ balima bolo la wa a bɛ silamɛw yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ bari ala ko de silamɛw ka hakɛ la a ko innamal mu'minina ikhwa fasluhu bayna aqwaykum wattaqullaha la'allakum turhamun ni ala kumakan de kuranɛ kɔnɔ suratu hujurat kɔnɔ a ko silamɛw mu'minu maa minnu lemaniyara n'aw bɛ farida 5 seli ɲɔgɔn fɛ a ko aw bɛɛ lajɛlen ye fa kelen ba kelen de ye wa aw bɛɛ lajɛlen de ye sinjimaw ye a ko fasluhu bayna aqwaykum
a balimaw ni ɲɔgɔn cɛ a sinjiw ni ɲɔgɔn cɛ a ye tuguli kɛ a kana kɛ sabu ye ka tigɛli kɛ fiyewu ala t'o fɛ a ko dɔ bɛ ala taala bɛna hinɛ aw la maa maa ye ɲɔgɔn minɛ ala ko in kan k'aw fatura a kan a bɛ tila ka taa ɲɔgɔn minɛ lahara ka taa don alijinɛ kɔnɔ ɲɔgɔn fɛ ala k'an ta kɛ ten nka maa minnu farafarala diɲɛ na yan ala ko in kan ala kɛlen kɔfɛ k'a fɔ silamɛw ye a ko atasimu bihablillahi jami'an wala tafarra aw kɛlen kɔfɛ k'o mɛn n'aw nana farafara aw ma sɔn ka don da kelen fɛ aw ma sɔn ka ɲɔgɔn minɛ ala ka juruba kelen in na i k'a dɔn n'aw sara o kan kiti b'aw bɛɛ lajɛlen ni ɲɔgɔn cɛ lahara bari a jala ala de ye a ka ɲɔgɔn dɔn diɲɛ na yan a ye ɲɔgɔn dɔn ala ko in kan wa a ye sa ala ko kan ala ko bɛ yɔrɔ o yɔrɔ a y'a kun kɔrɔta donc a jamakulu naaninan maa min kɛra sinjitigɛla ye a ko i tɛ siratu tigɛ siratu ye fɛn jumɛn ye n'an bɛ k'a lakale ala kira ka misaliya dili la a ko ɲɛsin min n'a bɛ maaw ɲɛ na n'i ye ɲɛsin tigɛ k'a tigɛ fo siɲɛ 100 o 100 den kelen ta a ko siratu ka misɛn ka tɛmɛ o ka siɲɛ 10 siratu min n'an b'a tɛmɛ a dugumala ye tasuma de jahanɛmɛso de b'a duguma o jahanɛmɛ in tɔgɔ de ko hawiya tasuma kɔlɔn o de y'o jahanɛmɛso ye siratu de b'o sanfɛ ni maa min ye ɲumankɛ dun maa minnu kɛra n'i jigi tigɛlen ser'u ma u b'i jigi tugu olu bɛna se siratu da la u ka fonisereya n'u ka ɲumanya kama ala bɛ sin ka kama belebele fila b'u la ten u bɛ pan ten hali olu sen tɛ da siratu in sanfɛ u bɛ pan dɔrɔn ka taa jigin a ɲɛfɛ ten canw olu sara min ka kan u bɛ t'o minɛ amma maa min kɛra diɲɛ na yan maa jigi tigɛlen mana se ma e tɛ kan sɔrɔ k'a fɔ ye fo k'a jigi tɔ tigɛ e tɛ foyi fɔ ye fo k'a kuma suuli k'a lamaloya o bɛ taa se awa fɛngɛ dala yɔrɔ min n'a ye senpanya kelen kɛ tasuma bɛ wuli k'a b'a minɛ a b'a pan ka segin mɛlɛkɛw jɔlen don wagati dɔ de dilen don bɛɛ ma n'o waati sera dɔrɔn u b'i minɛ k'i fili tasuma la donc nin bɛɛ lajɛlen fɔkun ye mun ye adamadenw an ni ɲɔgɔn cɛ a ye tilen ala ɲɛ dɛ a y'a bila u kun na k'a fɔ ko ala ɲɛ b'an na don min kelen bɛna siri k'i da jama kun maa dɔw yɛrɛ bɛ yen a balolen i tun tɛ fɛ k'a ye fiyewu nka e bɛ sa don min o bɛ taa jɔ e sulu jama kɛnɛ kan o ye kuma suli ye i ma fɔlɔ o tɛ lahara ye dɛ o nana jɔ i su kunna diɲɛ na yan o ye kuma suli ye ma k'a fɔ ko ala ka hinɛ a la nka diɲɛ na e dusukun tun t'a fɛ i tun tɛ fɛ a ka hɛrɛ sɔrɔ fiyewu donc nin bɛɛ lajɛlen mɛnnen kɔfɛ n'a ko la ilaha illallah muhammadu rasulullah a ye ɲɔgɔn minɛ a ye kɛ ɲɔgɔn fɛ a ka ala bato ni kɔnɔjɛlenya ye nafa min b'o la o de ye alijinɛ ye bari alijinɛ ma jɔ bɛɛ kama ni bɛɛ tun bɛ don alijinɛ la ala tun tɛ tasuma da ni bɛɛ lajɛlen tun kan ka don so kelen kɔnɔ a tun t'a kɛ so fila ye nka a ye bɛɛ lajɛlen bila ka na vitɛrɛn fila b'i ɲɛ lahara i k'a dɔn n'i ye min baara kɛ o so bɛ jɔ i ɲɛ ye n'i sara don min i ka villa b'i ɲɛ i bɛ taa don a kɔnɔ o kɛra ɲuman ye sa o ye e de ta ye wa i kelen kungo don wa o ma kɛ ɲuman ye sa o ye e kelen de ta ye donc an ka ɲuman kɛ ɲumanya ka di ala subhanahu wa taala ye o kɔfɛ a duurunan a ko maa ni zakat maa min ala ye se d'i ma nafolo b'i kun nka i banna ka jaga bɔ dɛ ala dun ye jaga farida n'i ka nafolo ye san yɛlɛma a jaga bɔcogoyaw bɛ yen 100 jaga 2,500 miliyɔn kelen jaga 5000 k'o bɔ k'o di fantan dɔ ma ala subhanahu wa taala kama ala tɛna fɛn min sɔrɔ f'i bɛna sɔrɔ i dayɔrɔ kama maa minnu banna k'o bɔ maa minnu dɛsɛra ka jaga b'u ka nafolo la lahara jɔn don a ko kana sigi a kan i sen tɛ siratu tigɛ hali ni seli y'i fa hali ni alikaba taara bin dala ye i k'a dɔn i ka seli t'i kisi bari i banna ka ala subhanahu wa taala ka farida dɔ dafa donc a b'a janto in na a wɔɔrɔnan a ko man lam yu'zi jarahu a ko maa min ma sɔn fiyewu ni k'i sigiɲɔgɔn gasi sigi maa min banna k'a sigiɲɔgɔn gasi sigi a n'a sigiɲɔgɔnkɛ ka du filɛ a bɛ bɔ dɔrɔn k'a jɔ da la u bɛ jinɔgɔ de bɔn o bɛ woyo f'a sigiɲɔgɔn dɔ in ka du kɔnɔ i k'a dɔn ala tɛ jɔ jurumu fitinin misikala zarati la k'a ka dɔgɔ i bɛ jɔ ni jurumu minnu na nin ye nin bɛ kɛ sabu ye ka jɔn don tasuma la a y'a yɔrɔ ma janya ka bɔ a la n'aw ala y'aw kɛ sigiɲɔgɔn ye a ye ɲɔgɔn minɛ ala ka silamɛya in sariya kan
odi kadi Allah subhanahu wa ta'ala ngana fara la lahara jondo ala min kɛra sabu ye aka sigi diɲɛ na ya ika dɔn ɲiningali baw ni ala cɛ dɛ ngani yi sigi ɲɔgɔn tɔɲɔ diɲɛ na ya ika dɔn lahara ini ka seli dafa ini ka hiji ni ka jagaw bɛɛ lajɛlen bɔli kɔfɛ ala tɛ sɔn i ka siratu tigɛ fiyewu fo a k'a sɔrɔ a y'a ka hakɛ minɛ i bolo ni k'a d'a ma donc ni ala y'aw bɛɛ sigi la o ye ala ka latigɛ ye a ye ɲɔgɔn minɛ o kan a ka ala subhanahu wa ta'ala bato ka kɔnɔjɛlenya la bari ala bɛ maa ka bato minɛ maa min kɔnɔjɛlen don nka e bɛ ka seli ala ye mais e dusukun ye karisa kana hɛrɛ sɔrɔ ni hɛrɛ bɛ karisa bolo hali n'a sara sisan a ka di n ye i k'a dɔn i bɛ biri ka wuli de la i ko salamu aleykum yɔrɔ min mɛlɛkɛw b'i ka seli kuru de ka kɛ k'i bɔ i tenda la lahara i b'olu de wulilen i b'u tenda kuru ye a ka bon i b'a fɔ kuru nin bɛɛ fɔ kun ye mun ye badenw a kana to nin ka maa sɔrɔ ni ala y'aw kɛ sigiɲɔgɔn ye a ye ɲɔgɔn minɛ ala ka juruba kelen na a kana sɔn ka fara bari ala ko muminu bɛɛ lajɛlen balima kelen bɛɛ lajɛlen ye fa kelen ani ba kelen a ko a ye tuguli kɛ a ka ɲani k'aw ni ɲɔgɔn cɛ wa a ka sira ala ɲɛ ala a ko n'o kɛra ala bɛ hinɛ aw la maa o maa farala ala ka hinɛ kisɛ kelen t'u ye diɲɛ dugukolo in sanfɛ wa maa o maa bɛnna ala ka diinɛ in na diɲɛ bɛɛ lajɛlen bɛ diɲɛ u la wa diɲɛ tɛ s'u la fiyewu donc nin bɛɛ lajɛlen fɔlen kɔfɛ a b'aw janto ɲɔgɔn ka hakɛ la a bɛ ala subhanahu wa ta'ala bato ka ala bonya a ka hakɛw la n'o kɛra ala subhanahu wa ta'ala b'aw kɔrɔta juma caman bɛ ala bolo ala k'o yira an na ala ka juma caman yira an na seli min bɛ ka na ala ka musakaw nɔgɔya ala kira bonya kama sɔli ala rasul o kɔfɛ an b'an ka kuruwa fɔ sheikh ahmad sidibe sijani kɛnɛya bɛ ala bolo ala k'a dan n'a ma ala kira bonya kama sɔli ala rasul ربنا هب لنا من ازواجنا وذرياتنا قرة عين واجعلنا للمتقين اماما ربنا فاغفر لنا ذنوبنا واغفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الابرار ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب اللهم انفعنا وارفعنا بالقران العظيم وبارك لنا بالايات والذكر الحكيم وتقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم تولي لله رب العزة جميعا لا إله إلا هو إله المشيخ سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على أشرف المرسلين والحمد لله رب العالمين. الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله حي على الصلاة حي على الفلاح قد قامت الصلاة الله أكبر الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله. الله أكبر. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم وغير المغضوب عليهم ولا الضالين. والشمس والضحاها والليل إذا سجاها والنهار وما بناها والأرض وما طهاها ونفس وما سواها فألهمها فجورها وتقواها قد أفلح من زكاها وقد خاب من دساها كذبت ثمود بتقواها إذ انبعث سقاها فقال لهم رسول الله ناقة الله وسقياها فكذبوه فعقروها فدمدم عليهم ربهم بذنبهم فسواها ولا يخاف عقباها. الله أكبر. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. ولك الحمد. الله أكبر. الله أكبر.
الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى فأما اليتيم فلا تقهر وأما سائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث. الله أكبر. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. ربنا ولك الحمد. الله أكبر. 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 السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله.